e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Avril kalo tile 14 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min n'abaw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin ka don o don n'i y'o waatiw seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ an ka sɛnɛkɛlaw olu tɔgɔ la Kulubakaw fɛ yen nɔ n'a kɛra avril kalo tile 12 tɛmɛnen san 2022 a y'a yira k'a fɔ ko san 2022 san 2023 ka taa se san 2024 sɛnɛko ma a kɔni ye o baara ni ka o sigi sen kan a y'a yira k'a fɔ ko ye nɔgɔ ye ale kilo 50 bɔrɔ o bɛna feere sefa wari 2,000 ani 500 la o de ye engrais minéral ye fɛn min ye engrais organique ale bɛna feere sefa wari 500 o la colonel Asimi Goita tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko kɔɔri kolo ko jamana bɛna o san kɔɔri sɛnɛlaw fɛ sefa wari dɔrɔmɛ 57 la laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye malo ka taga se alikama ale ni pomme de terre ma olu kana se ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na colonel Asimi Goita a bɛna sɛnɛ ni ka o don bala donna nataw la tɛmɛ mana kɛ kɔɔri sɛnɛkɛlaw kan sa ɲɛsin bɛna kɛ an ka bagan maralaw ka taga se mɔnikɛlaw olu ma da bɛna don olu fana ka kuma la. Sakabala n'ale bɛ bankasi o lamini na ma amara fɛntigi lakodɔnbali dɔw ye bingani wale ta ka ni dugu in ni ka ale sɛgɛrɛ avril kalo tile 13 tɛmɛnen Sakabala yɛrɛ ye dugu min sa ale bɛ wele ko garu kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kelen o de tanyana ni bingani na nka o kɔni ye sigida ni ka o bɛɛ lajɛlen jeni dugulamaw olu kɔni ye welewele dabila an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka lakana sama olu ma. Buguda 5 ka taga se jiginɛ olu ma tasuma donna ni bɛɛ lajɛlen na avril kalo tile 11 tɛmɛnen na a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 o wagati la a kɛra dugu min na sa o de ye Darametu ye Darametu ale bɛ Bafulabe sigida o la tasuma in kɔni ale sɔrɔ yɔrɔ o ma se ka dɔn nka a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don denbaya fila o kɔnɔna la nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na dugulamaw kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye olu bolo ka sababuya kɛ u bololamina caman o de tora tasuma in na. Finitigilakaw olu y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 12 tɛmɛnen k'u kɔni tun ye wele bila nanzara saba olu ma ka sababuya kɛ u kun kelen don ka sigana ta ka u sɛgɛrɛ o kɛra avril kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 a yirala k'a fɔ ko ni nanzara ninnu kɔni suguya ye nationalité min b'u bolo sa o de ye alimanw ye u ka ca kɔni tun bɛnnen don ONG cakɛla dɔw ka baara o de ma ni kunnafoniya in fana dira alimanw ka ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ koɲaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu u labila la. An ka
lakana ministri kataga se finti gansa ma ulu ka lakana o konna masa ale ministri ya yira ka fo ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigira sen kan ka sababuya kɛ ko maa dɔw kɔni y'a yira ka fɔ ko ulu ye musaka ni ka o de bɔ walasa u be se ka ta polisi ale ɲɔgɔndan kɔnɔna la cogoya min na o de la sa ministri so ulu y'a yira ka fɔ ko maa o maa e de be yen nɔ k'i ye musaka bɔ walasa i ka ta polisi ale ɲɔgɔndan o la k'u ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka i kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya sa polisi direction o kɔnɔna ma ka taa i ɲɛsin inspecteur ma i ye nafolo di maa min ma ka se ka i ta polisi ale ɲɔgɔndan na i ka a ka bugunatigɛ sɛbɛn ka o fɔ ka tila tuguni ka a ka telefɔni nimero ni ka o fana di walasa a ko bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na. Anga maliyɛnden minnu be yen nɔ ni u sigilen be Libi jamana o kɔnɔna la an ka minisiriso min be yen nɔ ni ale ɲɛsinen be an ka jamana kɔkan ko koɲɛw ma ale ka chef de cabinet n'o ye Mohamed Ag Al-Bashari ye an ka maliyɛnden minnu ni olu nana ka bɔ Libikaw fɛ yen nɔ avril kalo tile 12 tɛmɛnen n'a maa bɛ t'i jɔ maa 100 ni maa 50 la muso 13 o be a la ani denmisɛn 19 ni maa bɛɛ kɔni seginna i yɛrɛ ye ka na an ka jamana o kɔnɔna la. An ka jamana ale be embargo o kɔnɔna la kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen an ka douane ma olu kɔni be ka u cɛsiri kosɛbɛ kabini kalo tɛmɛnen na u kɔni ye musakaba ni ka o don an ka jamana ka wagandɛ o kɔnɔna la o musaka tare jɔ sefawari miliyari 48 na février kalo tɛmɛnen na o kɔnɔna la tuguni halisa ka anw to siraw ma olu ka datuguli o kɔnɔna la sa douane ma u tilala tuguni ni ka dɔ fara u ka musaka donta o kan janvier kalo tɛmɛnen u ye sefawari miliyari 33 ni ka o de bila jamana wagandɛ kɔnɔna la février kalo sefawari miliyari 44 mars kalo in na a taara jɔ fo sefawari miliyari 48 na an be o foli kɛ ka taa se an ka douane cakɛlaw olu ma. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni ye alimanw ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni olu bilala ka na an ka jamana kɔnɔna la avril kalo tile 13 tɛmɛnen a ye olu bisimila o maa ninnu ye maa minnu ye sa ministre min ni a ɲɛsinen be u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲabɔ koɲɛw ma sa ale kɔni nana ka na i ɲɛda an ka jamana ɲɛma kan n'o ye colonel Asimi Goita ye o ministre yɛrɛ ye madame Ananila Baronbok ale be wele o de la ani a maa tɔw u kɔni nana laɲini ye fɛn min ye o de ye kana yira an ka jamana marabagaw la ka fɔ ko alimanw ani an ka jamana marabagaw k'an bolo be ɲɔgɔn bolo ka sababuya kɛ Alimaɲi ale ni Mali u bolo be ɲɔgɔn bolo kabini bilako tɛ. Avril kalo tile 21 nata in na san 2022 an ka ministri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni welelen do bɔgɔ jenini o kan kɛrɛnkɛrɛnna CNT ma olu fɛ sa a bɛna taa ni ka taa dantigɛli kɛ kabini a ye baara ni ka o daminɛ transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ ka taa bolo min kan ani kalafili baaraw olu bɛ ka labɛn cogoya min na a ka taa ni ka t'o da maaw olu kulo kan nin kunnafoniya in kɔni dira avril kalo tile 12 tɛmɛnen san 2022. An bɛ taa kɔkan kibaru la Nigériyakaw fɛ yen nɔ u ka fintigilaka maa 7 o de kɔni fagara maa 10 bɔɲɔngo olu jogina maa minnu jogina sa maa 4 kɔni olu sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ bingani wale taara ka ni fintigilakaw olu sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ sa Burkina ale dan furancɛ la. Kɔdivarikaw fɛ yen nɔ u ka ministri ɲɛma ni o ye Patrick Anchi ale kɔni bɔra ministriya la ka sababuya kɛ a ye a ka walanbila sɛbɛn ni ka o di Patrick Ngachi yɛrɛ a kabile be ministriya la kabini san 2021 u ka ministri sigini kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɛra sa a y'a ka walan sɛbɛn o kɔnɔna la ani a ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen olu de kɔni ye walan sɛbɛn. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kunnafoni ale ka page 2nan o bɛ yen nɔ n'o ye Mali kunnafoni show ye aw ka taa ka taa abonné Mali kunnafoni show la Rebecca Dambele ale bɛ kunnafoni tɔw ni ka olu lase aw ma wulafɛla o kɔnɔna la aw ka taa ni ka taga Rebecca Dambele ale ka kunnafoniyaw ni ka olu lajɛ an ma kunnafoniya min sɔrɔ sɔgɔmada in na aw bɛ taa ka t'o kunnafoniya o sɔrɔ Rebecca Dambele ale ka kunnafoni olu kɔnɔna la Mali kunnafoni show ale sanfɛ
sanfɛ aw ka tila tuguni ni ka taga Play Store o sanfɛ Mali Kunnafoni TV aw ka taa ka taa télécharger ni ka bila aw ka téléphone olu kɔnɔna la walasa aw bɛ se ka damu o sɔrɔ cogoya min na ni aw ko min Mali Kunnafoni cɛkɛlaw fana ko o de damu ale ni lafiya o kɔnɔna la tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye k'a fɔ ko e maa min bɛ yen nɔ sa ko i sigilen bɛ Faransi de tunga lafiya bɛ e de kama ayi o tɛ an balima minnu bɛ Niger minnu bɛ Burkina minnu bɛ Côte d'Ivoire Centrafrique Algérie Tunisie o n'a ɲɔgɔnna caman aw fɛn fɛn de bɛ yen ko aw ye maliyɛn den ni aw sigilen bɛ jamana kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fan 14 fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen na tunga lafiya bɛ yen aw de kama ka se ka so jɔ k'a di aw ma lafiya o kɔnɔna la tunga lafiya ka hamina ye o de aw ka wari o tɛ d'u ma fɛ bilen jamana in kɔnɔna la ka tunga lafiya ale to yen a ye tunga lafiya ma a y'u wele u ka numéro WhatsApp kan walasa aw ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ ka se ka so jɔ k'a ban ka tile ta k'a di aw ma tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma